Mali kunnafoni jabarani najabaw aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tɛnɛ mɛ kalo tile 19 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi tɛnɛ mɛ kalo tile 19 an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye Moritani jamana ka cidenkulu dɔw bisimila Kulubaka olu fɛ yen nɔ. Cidenkulu tun ɲɛminɛlen don Moritani jamana ka ministre mun bɛ yen mun ka baara ɲɛsinnen don jiko ale ni Moritani sanuya olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Madame Amalde Mente olu ye. Bisimilaliw olu tɛmɛnen kɔfɛ ministre kofɔta in a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Moritani jamana ɲɛma ni o ye Mohamed Ould Ghazouani a ye bataki kɛ ni ka d'u ma ni kana di an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta. O batakiw kɔnɔ kuma dɔ bɛ tali kɛ fɛn mun ye Mali ale ni Moritani bɛn ani kelenya ni teriya sira mun bɛ Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogoya mun na ani cogo di Mali ni Moritani u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara caman kɛ don n'a nata olu kɔnɔna na. O kɔfɛ bataki in kɔnɔ kuma dɔ bɛ tali kɛ fɛn mun ye Banque africaine du développement ni o ye BAD ye o ɲɛmaaya kalataw olu bɛ sen na nin wagati in na walasa fɛn mun ye Moritani jamanaden mun kɛn bɛ k'i kanbɔ nin ɲɛmaaya kalata in nɔfɛ ni o ye Sidi Ould ta ye walasa Mali bɛ se ka dɛmɛ don Moritani jamana ma walasa Moritani jamanaden mun kɛn bɛ k'i kanbɔ fɛn mun ye BAD ɲɛmaaya kalataw nɔfɛ u bɛ se k'o sɔrɔ cogoya mun na. Halisa an bɛ to an ka jamana ɲɛma ale ka kibaruya olu kɔnɔna na Général d'armée Assimi Goïta Gambikaw olu fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna mɛ kalo tile 17 ma fɛn mun ye Gambi jamana bɛ to ka jɔnjɔn mun na bɛn san o san ni k'a ta k'a di maa mun ye wulikajɔ kɛ farafinna tɔgɔ la walasa farafinna ka bɛn ni kelenya o ɲɛtaga olu bɛ se ka sabati cogo min na a yirala k'a fɔ ko ɲinanta o dira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ma Général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni a ye wulikajɔ ni cɛsiri mun kɛ farafinna tɔgɔ la. Ka sanga ni an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna ye état major général des armées Umaru Jara ale ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ mun kɛ Jafara bɛ marabolo kɔnɔna na mɛ kalo tile 12 san 2025 ka sanga ni o kunnafoniya ninnu de sa fɛn mun ye commandant de théâtre ye ale ye wulikajɔ kɛ mɛ kalo tile 14 ani mɛ kalo tile 15 walasa a bɛ se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Jafara bɛ dugulamaw ye cogoya mun na. Ka sanga ni ale ka wulikajɔ ye fɛn mun ye duguden dɔw bɔra ni ka u ka nisɔngoyaw yira kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na état major général des armées a ko wulikajɔw ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan walasa ko in kɛra cogo min na a pereperela bɛ se ka dɔn fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw olu b'u ka baara ɲɛdɔn walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati ko jamanadenw walasa basigi bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma finitigilakaw ani finitigila gansanw walasa Mali bɛ se ka kisi ka bɔ nin binganiwale ninnu tɔɔrɔ ma cogoya min na. An bɛ taa Kayi région ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Jɛma kununko mɛ kalo tile 18 san 2025 kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Jɛma CSRF ka bolifɛn mun bɛ yen ni o ye ambulance ye kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔta dɔ kɛra sababu ye ni ka nin mobili kofɔta in suɲɛ kunnafoniya olu carilen kɔfɛ Jɛma n'a lamini bɛɛ lajɛlen na an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn mun ye nin mobili kofɔta in ye a yera ani maa mun tun ye mobili in suɲɛ tɛgɛ da kɛra ale fana kan. Sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna mɛ kalo tile 17 ma Welesebugukaw olu fɛ yen nɔ an ka douane maaw ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da kɛ Sikana mobili dɔ kan u taara sɔrɔ nin Sikana mobili in ale kɔnɔna na fɛn mun ye sanu kilo 3 garamu 676 o de tun bɛ nin mobili kofɔta in ale kɔnɔna na wulikajɔ olu sabatira fɛn mun ye brigade mobile d'investigation maaw olu de fɛ Welesebugu ale kɔnɔna na. An bɛ taa Burkinakaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn mun ye jadiwale tigilama ni o ye terroriste ye olu ye binganiwale ta ni ka Burkina dugu damadɔ ni k'o sɛgɛrɛ o dɔ bɛ tali kɛ Japaga Jibo a n'a nɔkandugu caman ni ka dankari kɛ maa caman na ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na ka sanga ni o kibaruya ninnu de sa fɛn mun ye Burkina finitigilakaw u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ni ka wulikajɔw sabati sanfɛ ani duguma kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Burkina finitigilakaw ye dankari kɛ terroriste maa 100 kɔ bɔɲɔgɔnko la nin wulikajɔ in senfɛ kunnafoniya o dira Burkina Faso jabaranisoba yɛrɛ fɛ ni o ye ORTB ye. Mali kunnafoni TV lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kibaruyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o d'aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kuraw olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ ni ka o makɔnɔ.